Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah ouais, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw wale ɲɔgɔn dɔn ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ min ye kibaruyaw daminɛli la kɔfɛ dɔɔni ka sababuya kɛ mansimafɛnw olu kɔni n'u wulicogo don sɔgɔma in na an bɛ taa Kayi kaw olu ka lycée kura o dayɛlɛla ka d'u ma u ka balontan kɛnɛ fana o kɛra kura ye k'o d'u ma maa 6 o de fatura accident na Tingolekaw olu fɛ yen chauffeur mobile 2 minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu chauffeur olu fana bɛ maa fatulenw na école karamɔgɔ dɔ fana fatura tuguni min bɔr'o la an na o da aw tulo kan jɛkulu min bɛ CNT kɔnɔ n'a bɛ kɛnɛya ko kunna ale tun bɛ munumunu salo la an ka jamana kɔnɔna na min sɔrɔla o la min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye n'ale ye conseiller ye CNT la ale na kana o kɔmasegi ɲɛfɔ an ye CFA wari miliyɔn 200 an ka juraw y'o di ko ka se ka kɛ bolomafara ye gouvernement ma ni waati na min ye ji kɔlɔlɔ ye est-ce que ne tɛ nka an t'an yɛrɛ sinisire Fiso an tɛ taa ji tɛmɛsira dɔ la an ka taa an sigi yen miliyari 4 a so ye miliyari 4 di commerçants ye miliyɔn 200 di ko kuma bɛ senna ani delili parti politique mɔgɔ maa 11 min minɛna u bɛ se ka bila cogo min welewelemada bilara au conseil islamique ma min ye EJ ye ale fana k'a fana k'a daɲuman don ko in na n'o y'a sɔrɔ kiiri bɛ k'a ta kɛ o deliliw olu fana bɛ senna denmisɛnninw ka tɔn n'o ye bɛrɛbɛrɛli denmisɛnninw ka tɔn Sasiba ale bɔra ɲɛmaaya la Bine Teli o de bilara a nɔ na bɛrɛbɛrɛli tɔn olu ka denmisɛnninw ka ɲɛmaaya Instagram ɲɛmaa ale bɛ kaso la Faransi Faransi jamanakuntigi ko olu nɔ tɛ dɛ ko sariya de don ni ma nana bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an tɛna o d'a ma o tulo ka sɔɔni bamananw ko bilankɔrɔ tɛ maa min ye dungota se t'o ye foyi tɛ fantan ni malo cɛ kungo nabaliya kɔ aw bɛ Ramses dɔn Damarifa ale ka cɛkɔrɔba an yɛrɛ fa n'o ye Idrissa Sumaworo ye a ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko wari dɔnkili in bɛ wari kan nka ladili caman b'a kɔnɔ n'i ye dɔnkili in ta k'a lamɛn bɛɛ b'i yɛrɛ ye dɔnkili in kɔnɔ cɛkɔrɔba in bila maa tɛ sabula
a fana bɛ fɛn fin jeninen dɔn ne m'a fɔ aw ye n ko ni maa maa ye san 70 bange i bɛ se ka fɛn 70 dɔn wa n'i ye wari in ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ anw bɛ waati min na sisan dɔnkili dara a mɛnna dɛ Ramses fa y'a da a bɛnna nka n'i y'a lamɛn sisan i b'a fɔ ko an bɛ bi min na ko o de don a b'an don an ka sɔgɔmada in na laseli kɔnɔ ka kɛ ni Macky Cissé ale ka laɲini ye Macky Cissé ko munna anw bɛ ka siran wari sigili ɲɛ an ka jamana kɔnɔ ale ka laseli la a ko wari o de ye sɔrɔ a sinsinbaa ye a ko wari o de bɛ se ka bila fɛn caman nɔ na o de la wari misɛn bɛ yen wari biye bɛ yen wari mugu bɛ yen wari bɛ se ka kɛ ka tɔnɔmadali kɛ a bɛ se ka kɛ ka kumabɔli kɛ a bɛ se ka kɛ ka fɛn caman san nka wari a ko danaya de don fɔlɔ anw bɛ papiye min minɛ an bolo danaya dɔ de y'o kɛ ka nafa don o la k'o dilancogo caya Macky ko n'i ye maaba falenw ɲininka diɲɛ kɔnɔ bi u b'a f'i ɲɛna ko wari a dilancogow bɛ yen a kɛcogow bɛ yen a ladoncogow bɛ yen nka yaasa i ka se ka wari sɔrɔ f'i ka kɛ jamana ye jamana min kun b'a kan da la jamana min bɛ yen bi ni o yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ ka mago dɔw ɲɛ wa jamana min bɛ yen n'o bɛ se ka ku kɔlɔlɔ dɔw kɔrɔ ka kɛ ni diɲɛ taabolo ye Macky ko bi ko n'i ko i ka sɔrɔ u bɛ mun f'i ɲɛna fɔlɔ ko f'i ka kɛ maa timinandi ye i ka kɛ maa basigilen ye i ka kɛ maa ye maa min n'o bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin a ka sɔrɔ bilama a n'a sininama ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu jukɔrɔ nafaw k'olu jɔyɔrɔ ko ka bon kuma tɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna na ko n'i y'o ko ta k'a lajɛ ko n'i y'i tɔgɔla wari sɔrɔ n'an b'a fɔ ma ko monnaie nationale ko a bɛ maaw ɲɛna ko koba don ko koba tɛ fulakɛ ko n'i ye farafinna jamanaw ta bi n'i ye anw jamana 14 bɔ a la anw minnu bɛ yen n'anw bɛ Faransi ka CFA dunna CFA fila don min ye farafinna camancɛ bolow ye CFA min bɛ dun ye ani CFA min bɛ dun anw fanfɛ bolow fɛ ko n'i y'o jateminɛ jamana 40 de bɛ farafinna minnu tɔgɔla wari b'u bolo 54 kan Macky ko Comore ale ka tɔgɔla wari b'a bolo a bɛ n'a fɔ ko CFA ko nka ko Faransi o de bɛ Comore wari fana kɔkɔrɔma don i n'a fɔ CFA bɛ cogo min jamana minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ko u ye yɛrɛma hɔrɔnya jamanaw ye k'a fɔ k'u ka wari t'u bolo u ka banque centrale t'u bolo a ka gɛlɛ k'a fɔ k'u bɔra jɔnya la dɛ sabula jɔnya a juru fɔlɔ min sinsinnen i kan kɔrɔ ko o ye wari ye kuma tɛ anw minnu bɛ farafinna n'an bɛ Faransi ka jɔnya la hali bi o de la sa Karayibu jamanaw olu ka wari o bɛ olu bolo nka o bɛ tali kɛ kosɛbɛ euro la sabula olu ka fɛn caman bɛ tali kɛ o la nka n'i ye Macky ka kuma jateminɛ a ko maa mafalenba dɔ bɛ yen a bɛ euro baara kɛ a mɛnna a bɛ san caman bɔ a ko jamana minnu ye yɛrɛma hɔrɔnya ta ko u yɛrɛ ma sɔn fiyewu k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛ k'a sinsin wari kan sabula ko n'i y'a jateminɛ bi kɛmɛ sarada la diɲɛ jamanaw kɔnɔna na 7 de bɛ yen bi minnu bɛ yen ni u yɛrɛ tɔgɔla wari bɛ u bolo n'i ye nin ko in ta k'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ ko wari dilanni wari sigili sen kan ani ka wari sɔrɔ i tɔgɔla o nafa ka bon nka n'i ye maa minnu b'a fɔ ko farafinna ka keleya minnu b'a fɔ ko ka panafricanisme ni fɛnw kɛ ko nka k'u ma wari sigi sen kan
i b'a ye k'a fɔ majɛ yira u ka baara la sabula jamana yɛrɛma hɔrɔnyanlenw olu ka kumakan fɔlɔ o sɛbɛnnen don u ka wari la ka kɛ n'u taabolo an'u ka laɲiniw ye sɔrɔ mun bɛ kɛ wari la wari yɛrɛ bɛ ko jagokun de jagofɛn de i b'a san i b'a feere i b'i ka tɔnɔ bɔ a la i bɛ se k'i maamago ɲɛnɛ a ye sira caman fɛ ko nka ko o ye jamana caman jɛ farafinna kɔnɔna na o degun bɛ yen minnu bɛ yen n'olu bɛ k'a fɔ ko k'i ka wari dilan ko o ni yɛrɛma hɔrɔnya ni farafinna ka keleya tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ k'u miiri dɔɔnin dɔrɔn jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ farafinna ka tɔnw kɔnɔna na n'olu bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan n'u kɛlen don ka bɛn kɛ bi u bɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ta sira fɛ u bɛ jɔ o kɔ yaasa farafinna ka se ka wari kelen sɔrɔ ko o jamanaw ko olu fana bɛ yen nka Macky ka fɔ la jamana min bɛ yen i n'a fɔ Nizeriya ɲɔgɔnna k'a fɔ ko olu ka kɛ k'u tɔgɔla wari t'u bolo ko jamanaw olu kɔni dɛmɛ ka gɛlɛ sɔrɔ ale yiriwali siraw fɛ ko nka ko k'a fɔ ko k'i ka wari dilan i yɛrɛ ye ko politiki baara don maa ma falen dɔ bɛ ngilaw fɛ yen o y'a yira k'a fɔ ko k'i tɔgɔla wari sigi sen kan ka wari bɔ i yɛrɛ ka banque centrale la k'o de fɔlɔ bɛ i ka yɛrɛma hɔrɔnya ani ka fasoden ɲumanya sinsin ko ni jamana min ni m'o sɔrɔ n'o t'i bolo k'i k'a bila i kunna k'a fɔ ko halisa k'i bɛ jɔnya juru la dɛ wa min ye wari ye Sise ka fɔ la ko ani sanu ko k'a fɔ ko ka ani sanu a da sanu na ko kumaw bɛ fɔ ko nka ko san 1970 k'o y'a sɔrɔ jamana caman bɛ yen min ye u yɛrɛ ka sɔrɔ jatecogo olu yɛrɛ tun t'olu ɲɛdɔn yɛrɛ sanu ka wari k'a sinsin sanu kan o de tun fɔra caman ye ko nka ko diɲɛ jamanaba minnu bɛ yen bi États-Unis ninnu minnu b'u ka wariw bɔ ko yalama u ka taxe n'u ka impôt an'u ka jamana sɔrɔ kelenyaw ko o de t'u sinsin wa ko walima u ka jamanaw dannayaw baara minnu bɛ k'a kɔnɔ sɔrɔ siraw fɛ yaasa adamadenya yɛrɛ bɛ se ka ye cogo min na ani ka nafaba d'u ka sɔrɔw la ko o de y'u ka wariw sinsinnanba ye kosɛbɛ franc CFA ko ale kɔni ye wari ye ani yɛrɛma hɔrɔnya a n'o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ ko wari min don k'a dilanna faransikaw fɛ yen san 1945 n'o ye 1945 ye ko k'a kɛ yaasa faransi banki minnu bɛ n'olu bɛ CFA bɔ ale bɛ se ka i janto olu la k'olu ka musakaw kɔlɔsi kuma tɛ jamana minnu bɛ yen ni faransi ni a ye olu coloniser k'olu mara ko nka ko n'i ye wari in ta k'a jate minɛ min ye san 1960 ka na se san 2024 ma ko n'i ye CFA lajɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko banque centrale 2 de b'a bolo kelen o ye anw fɛ yan ye o wariw dilan n'o o ye an ka BCEAO ye ko tɔ kelen dɔ ko kɔni ye o bɛ faransi de belebeleba in min ka bon n'a bɛɛ ni sɔrɔ yɛrɛ bɛ fɛn minnu na k'o kɛ kun ye faransikaw ka tɔnɔ ko ye ko faransi ale de bɛ CFA kɔkɔrɔ don ko n'i ye maaw ye n'i ye faransikaw ye k'a fɔ kuma o kuma k'olu de bɛ CFA kɔkɔrɔ don k'olu de ta ye CFA ye fana dɛ ko wa ko faransi trésor a balonna a sinsinna o ye CFA ye nka n'i ye a wariko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a jate minɛ k'a kuma misɛn ka ca anw ka nafa min bɛ nin na o ka dɔgɔ Macky ka fɔ la n'an ye anw jamana 14 lajɛ anw minnu bɛ CFA dun bi an ka jamanaw kɔnɔna na ko an maa hakɛ ye maa miliyɔn 200 min ye an ka jamanakuntigiw ye u ka sɔrɔw min ye an yɛrɛ bɛ sɔrɔ minnu kɛ an bɛ baara minnu kɛ k'a lajɛ bi ko faransi trésor o de kɔni bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen jukɔrɔma don dɔ na min ye an ka sɔrɔ nafaw ye an bɛ fɛn minnu sɔrɔ an ka sɔrɔw la ko bɛɛ lajɛlen ta an halakilen don ko ni dun ye a ta k'a jateminɛ Seychelles maa 100 de bɛ o jamana in kɔnɔna na u ka wari b'u bolo u bɛ baara kɛ u ka tɔnɔ y'u ta ye nka kuma o kuma wari mana gɛlɛya cogo o cogo u bɛ se k'u bɔ cogo dɔn
ko sesel dun fana ni y'a ka sɔrɔ n'a ka feerew lajɛ ko i b'a ye k'a fɔ ko siɲɛ kelen san 2023 san ko o de la u ye gɛlɛya sɔrɔ mais ko mali kɔnɔ yan bi k'an bɛ se k'a fɔ ko munna k'an t'an ka halisa an m'an ka wari sɔrɔ wa k'a daminɛ 1960 la ko ka na ko an ni sesel bɛɛ tun bɛ taabolo kelen na ko nka ko bi n'i ye anw ye dancɛ b'a an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ sabula olu ka wari t'olu bolo sefa ale ni jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw k'olu tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ Amara ani Keba an bɛ min fɔ aw ye wari dilanni wari kɛli ta ye wari sigili sen kan o ye ɲɛmaaw ka ko ye nka wari dunni wari baarali wari ka se ka nafa ɲɛ o tɛ taa jamanadenw hakilina kɔ dɛ juraw baarakɛlaw bankitigiw ninnu bɛɛ lajɛlen hakilina kan ka jate dusu tɛ kɛ ka wari dilan dɛ ayi wa wari fana dilanni tɛ tile 100 ta han nka a kɔlɔlɔ bɛ se ka san 1000 k'i kan dɛ wari dusu tɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ cogo min wari fana dilanni tɛ kɛ ten dɛ n dara sugu la ka taa sɛni san ka na n'o ye ka na muru da o kan na o tɛ dɛ o fɛn tɛ dɛ nka cɛ diɲɛ ye maaw ka nafaw de bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ e ni ne man di mais ne ni Keba ka di e dun fana ni Keba mango nka cɛ n bɛ n kun fɛ dɛ bɛɛ tɛ ka labɛn kɛ nin ye bi k'u bɛ taa Chine président caman tɛ ka taa Chine États-Unis ka économie bɛ sinsin yɔrɔ jumɛn ni Chine tɛ Russie ni États-Unis kɛlɛ bɛ cogo o cogo nka u bɛ sanni feere kɛ u bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ tɛ kɛ ni dusu ye dɛ an ka hakili kɛ ka baara kɛ Amara ne ko e ma ne ni e tɛ bɛn an tɛ ɲɔgɔn fiɲɛ kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ nka dɔ bɛ yen o ni e ka di ne k'a lajɛ ne ka nafa jumɛn bɛ se ka sɔrɔ n'a tɛ ne ka kɔlɔlɔ se ne ma ne fana n'a ka baara kɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o y'u kungo ye nka ne ni e cɛ ne b'o de jate la ye sisan Turki de ma kɔsa in na États-Unis ka kɛlɛkɛcɛw minɛ ka ni Rusitaw minɛ k'u falen wa n'u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bɛ kɛ cogo di fɛn minnu ka d'an ye an ka jamana kɔnɔ an b'an labɛn de dɛ kuma muguba in discours ba in meeting ba ninnu ko kuntanw mana kow jamanadenw mago tɛ fɛn o fɛn na a ye nin bɛɛ bila kɛrɛfɛ sɛbɛ ye kelen pe de ye kunu dɔnna dɔ ye n wele karamɔgɔba don Afizu Alikuran a bɛ Moti Amadu Kɛnta a ko ma Kasim n bɛ fɛn 3 f'i ye o tɛ se ka kɛ n'o kɛra tiɲɛ t'a kɔnɔ maa minnu ko k'u bɛ Ala fɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan olu 2 tɛ se ka ɲɔgɔn kɛlɛ maa minnu ko k'u b'u faso fɛ olu 2 tɛ se ka ɲɔgɔn kɛlɛ maa minnu bɛ n'u 2 bɛɛ bɛ degun kɔnɔna na a guwanen n'u da la olu tɛ se ka ɲɔgɔn kɛlɛ an mago bɛ wari la dɛ mais an mago bɛ wari la wari min bɛna nana an b'a fɔ alhamdulilayi n'i ye diɲɛ bɛɛ ta k'a lajɛ bi Ala ye min ka anw ye a m'a kɛ jamana caman ye dɛ ko bɛ sin anw ma n bɛ misali surun dɔ Ala ka sanji in lajɛ kɛ météo ko di 20 combien au 20 combien a ka jamana tɔ lajɛ a k'an ta lajɛ dɔrɔn cɛ Ala ye koba k'an ye dɛ ji b'an fɛ yan jiw bajiw b'an fɛ yan kɔw b'an fɛ yan dugukolo b'an fɛ yan cɛ Ala tɛ jigin ka na daba ta dɛ an k'an cɛ siri koyi n'o tɛ an bɛ minɛ ka di cɛ sirilenw ma dɛ baara dɔrɔn o de la dɔ ye n wele k'a tɛ k'an faamu n ko ne ma foyi ɲini ɲɛmaaw fɛ tilennenya laadiriya ka baara kɛ ka baara yira mɔgɔ la ka tiɲɛ kɛ
min ye tiɲɛ ye ka baara kɛ ni o ye wallahi ala tɔgɔ de ye tiɲɛ ye n'u y'u tilen u kana taa mori fɛ yen u kana taa soma fɛ yen u kana taa doma fɛ yen u kana taa kɔrɔtɛtigi fɛ yen u kana taa maa si fɛ yen u k'u tilen surasi ɲɛmɔgɔ dɔ ko ma don dɔ la k'olu yɛrɛ ye ko in daminɛ k'a bɛ ka nɔgɔya olu bolo tellement ko ala yɛrɛ de bɛ k'a ko kɛ n k'a ma aw don aw tɛ o ala bolo bɛ jamana in kɔrɔ maa min min ɲini aw fɛ aw tun bɛ cogo min fɔlɔ a ye to ten mani amara y'a faamu wa a kun ka di i la tuma min i tun bɛ cogo di o kɛ dɔrɔn mani maa si tɛ jigin ka na maa si ka jamana jɔ jamanaw bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ u ka nafa de la nka nafa t'i bolo cɛ nana dɔgɔkun tɛmɛnen a nana a ka nafa dɔrɔn de nɔfɛ a mana fɛn wɛrɛ la o maa tɛ bɔ anw fɛ yen ka s'aw ma o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a kana na fɔ a b'a bɔ anw fɛ yen ka taa jamana wɛrɛ pɔri ɲini parce que diɲɛ ye kuntilenna ko de ye président kɔni y'a fɔ a ye danger min b'anw na anw labɛnnen don nka aw ma labɛn dɛ wa n'a tigɛra k'a tɛ tugu taayɔrɔbaw na bi jigiya b'anw ye bi an bɛ se ka ko dɔ k'an yɛrɛ ye bi aw dun a ye bɔ walici la k'aw ɲɛsin aw faso jɔli ma parce que an ta kɛra mun ye a ka nɔgɔn cogo min an b'o de ɲini tuma bɛɛ facilité tile fila in na n b'a fɔ a ɲɛna n ko mɔgɔw bɛ ka bɔ ka yɔrɔ furan n ko fosi tɛ a tɛ foyi ɲɛ bulldozer bɛ ka taa jama ma a tɛ foyi ɲɛ anw ka nin sira in k'a daminɛ ATT-Bugu sirafara min filɛ nin ye Cour suprême b'a gidɔrɔn kan ne b'a k'a ka ca san 10 ye mɔgɔ tun tɛ se ka tɛmɛ nka Cour suprême jɔra ka ban ka dingɛ kɛ a la ka fossé kɛ maa o maa nana Cour suprême président la a bɛɛ y'a hakili to dingɛ in na ji tɛ sigi a gidɔrɔn in kan sinon mɔgɔ si tun tɛ se ka yɛlɛ gidɔrɔn in kan ɲɛmɔgɔ ye o de ye i b'i janto i yɛrɛ la cogo min na i janto i ka sigida n'i ka baarakɛda n'i ka kɛnɛya lakana na ten Macky ka kuma na a ko ko jamanaw kɔnɔ maaw bɛ sira wari sigili ɲɛ k'u minnu na olu dɔnnen don maaw bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ ka wari sɔrɔ olu dɔnnen don diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ ka baarabaw kɛ ka se ka musakabaw kɛ jɛkulu sigi olu bɛɛ dɔnnen don nka jɛkulu yɛrɛ i ka k'a kɔnɔ i ka lamɛn i ka bonya i ka karama o y'i yɛrɛ ye dɛ jamana dɔ bɛ yen ko Eswani olu u ka jamana tɔgɔ yɛlɛma nka bi n'i ye Mali Burkina Niger ta san 50 Eswani ka to u ka sɔrɔ min tun bɛ yen ani anw ta anw faralen ɲɔgɔn kan a bɛ nin kana ɲɔgɔn sɔrɔ mun na parce que anw bɛ CFA la olu b'u yɛrɛ ka wari la Côte d'Ivoire ale min ye jamana ye bi ni bɛɛ bɛ ɲɛbɔ a fɛ CFA kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni a ka sɔrɔ n'a ka dontaw n'a ka bɔtaw n'a ka sɔrɔfɛnw ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa caman b'a fɔ ko jamana minnu bɛ UEMOA kɔnɔ 3 minnu bɛ bɛɛ ɲɛ Côte d'Ivoire ni Sénégal olu ye fɔlɔ ye Mali tun ye 3nan ye ka da mun kan an ka nafa minnu bɛ yen n'an bɛ baara kɛ ni mun ye nka nin waati in na anw tɛ ka jate sabula u y'anw bɔ jatew kɔnɔna na o man kan anw bali k'a fɔ k'an ka sɔrɔ yɛlɛlen don sabula ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ min b'anw fɛ yen o bɛ ka wari basigi jamana bɛ ka se ka baara kɛ ni a ye o ka di wari ye wari b'o fɛ nka ko ka se ka o sinsin ko fɔ an ka fonctionnaire k'u jogo falen kuma bɛ yan de wa ne yɛrɛ bɛ kuma bila yen ayiwa maa caman ye batakiw ci an ma tɔnw b'u la ekɔli karamɔgɔw b'u la jɛkulu wɛrɛw b'u la
maa minnu bɛ ni olu ye kalankɛlaw ye livre dilannaw association tɔnw maliyɛn minnu bɛ kɔ kan nin bɛɛ lajɛlen ko livre jenini ko a ma diya u ye an ye kibaruya sɔrɔ ko CICB directeur ale fana ye bataki ci Imam Jara ma sabula ko Imam Jara de taara yɔrɔ louer ko waleya min kɛra a ma diya u ye a ma bɛn u ma an y'a mɛn ko communiqué in kɔnɔna na CICB maaw ko minnu bɛ ɲɛmaaya la CICB la n'olu de kɔni bɛ yen Tayiruba a sen tɛ don CICB kɔni kɔnɔ tuguni olu fana o se bɛ olu ye nka a tɔ o bɛ fanga bolo dɛ o se tɛ CICB ye parce que olu fana ye fanga ka baarakɛlaw de ye nka Imam Jara min kɔni ye waleya taara yɔrɔ louer u y'a fɔ a ɲɛna min kɛra u y'u ka dusumakasa yira a la minɛn min b'olu fɛ yen a minɛn la dɔgɔmani min da ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o ye 100 000 ye ko n'a sɔrɔ a b'o kalama fɔlɔ minɛn bɛɛ la dɔgɔmani a dara tapi min kan tapi n'a bɛ wuli CICB tapi bɛɛ de bɛ wuli yɔrɔ kelen mana jeni a bɛɛ de bɛ wuli bɔrɔtɔ kala t'a la dɛ parce que jamana ɲɛjɔyɔrɔ don diɲɛ bɛɛ ɲɛjɔyɔrɔ de don a bɛ kɛ yɔrɔ tɔgɔ n'a a kɛcogo de kama donc an ye maa caman ka batakiw sɔrɔ an ye maa caman ka communiquéw sɔrɔ an ye fɛnw sɔrɔ mais ni de y'ala kuma bɛɛ an bɛ taa Kayi kunu ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ministre min bɛ sifinw ani farikolo ɲɛnajɛ kunna ministre min bɛ kalanko kunna Kayi gouverneur n'o ye général de brigade Musa Sumare a y'u bisimila pankurujigi kɛnɛ na nin ye kaza de aw tɛ nin dɔn aw ka yaala man diya a fɔ nin de ma ko kaza nin ye armée ka kaza de ye ale bɛ se ka maa caman ta a kɔnɔna na chaise magamanw bɛ se ka sigi a kɔnɔ sɔrɔdasi chaise bɛ se ka sigi a kɔnɔ bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ salon ye fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ kaza kɔnɔ donc olu ye ministre d'État kunbɛn Kayi pankurujigi kɛnɛ na dag maa dusumango dɔw tun bɛ yen dɛ Amara ani Keba u ko faamaw bɛ na olu fɛ tuma o tuma pankuru na faamaw b'u cun tuma o tuma pankuru na o tuma faamaw t'olu ka sira ko n'u ka terrain jɔli ko kalama wa ko k'o fɔ faamaw ye bon i b'a dɔn n'i taara n'o k'i bɛ t'o sugu kan u b'i gun ka t'i fili fo kɔfɛ nka o fana y'u ka vidéo kɛ k'a jira k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw k'u hakili to a la olu tɛ se ka bɔ bi u ka siraw tiɲɛnen don sira tɛ se ka tɛmɛ tɛ se ka k'a ka yɛrɛ terrain fana jɔlen don ko k'o fɔ ɲɛmɔgɔw ye u kɔni bɛ na olu fɛ yen avion na nka u k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni fantan olu tɔɔrɔ la u degunnen don o fana ka ɲi an b'a fɔ ko multipartisme démocratie an b'o de fɔ wa olu fana fɛla de tun ye n'o y'a sɔrɔ tubabu dugu don mɔgɔ tun tɛ s'u ma o tun b'u jɔ kɛnɛ ka bɛɛ k'u ye nin ye Kayi pankurujigi kɛnɛ ye kununko ministre 3 in u y'u kunbɛn kunbɛnli bannen kɔfɛ u taara lycée de la sabula lycée bɛ Kayindi aéroport yɛrɛ bɛ Kayindi o ye ba kɔfɛla ye u taara o kurumbo karili kɛ min ye ministre d'État ye ale kɛrɛfɛ président ka œuvre sociale o mɔgɔw tun bɛ yen sabula an y'a mɛn k'a fɔ ko lycée in ale jɔlen gouvernement fɛ ka minɛnw san ka bila a kɔnɔ o minɛnw sanna œuvre sociale jamanakuntigi ka musaka min bɛ yen n'a bɛ k'a kɛ ka maaw dɛmɛ o minɛnw sanna ka bila lycée kɔnɔ Keba mɛ jɔ lycée la dɔɔni ka da ko dɔ n'a kɔrɔ kan Kayikaw yɛrɛ ka kuma ko civilisation donna olu de fɛ yen lycée fɔlɔ min sigira Kayi Dugukolo Konare de don nin ye Mali lycée filanan nin y'o de sigitɔ ye Kayi ça veut dire que anw banna pewu faso la ka kɛnyɛrɛye développer mais jɔnni tun t'a kɛnyɛrɛye jɔnni tun t'a don fo fana ka ɲini ka dɔn bi fo bi lycée kelen pe de bɛ jamana tɔgɔ la Gawo dugu bɛɛ kɔnɔna na lycée den kelen Gawo dugu kɔnɔna na mais privé olu cayalen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka sabali école publique minnu bɛ fanga minnu bɛ baara la bi école publique de y'u kɛ école publique ye fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi école publique de don mais u y'o école publique de jasi k'o tiɲɛ k'o kari k'o fili kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka na kɛnyɛrɛye k'o sinsin fan bɛɛ lajɛlen fɛ
donc nin ye stade min ni lycée bɛɛ lajɛlen kalo 11 a baara kɛra 23 juillet 2023 Asimi taara Kayikaw fɛ yen a kun taara baara minnu na nin kurumokarili tun b'a ni annonce a y'a kuma fɔ yen de fɔlɔ Kayi de ko min ye ballontan terrain ninnu ye ko a bɛna u bɛɛ lajɛlen la kurakuraya Segu Kayi Moti Sikaso Alpha ye kan ballontan terrain minnu jɔ olu k'olu kɛ kurakura ye o de filɛ nin ye donc o kɛlen kura ye baaraba minnu sera ka kɛ o kɔnɔna fana na o fana dira latɛmɛna Kayikaw bolo sabula n bɛ k'a mɛn maa caman na ko inauguration yɔrɔ jɔlen kɔrɔ kɔni tɔgɔ kura kuma da la inauguration ko kuma t'o la dɛ o ye k'a latɛmɛ aw ka baara kɛ n'a ye de kɛnɛ ka ɲi min ye Kayi maire ye Adama Gino a ko yanni yɔrɔ in ka kɛ stade ye ale y'a kɛnɛ lankolonama ye CAN 2002 o y'a sɔrɔ ale bɛ maire la a ye CAN 2002 ballontanw kɛra kɔnɔ a y'o ye ko a bɛ Ala fo k'a barikada ko stade in nana kurakuraya ale ɲɛna tuguni k'ale to maire ale a fana mɛnna dɛ Kayi kɛra ta ye sa dɛ dɔgɔnɔ on s'en dirait là-bas hein donc ko bi a bɛ ɲɛmaaw fo kɛnɛ in ka ɲi an y'a mɛn ko farikolo ɲɛnajɛkɛla fɛn fɛn bɛ Kayi olu bɛɛ ye défilé kɛ jamanakuntigi fana ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Agibu ye Agibu Asimi Danbele n'an b'a wele ko Zi ale fana ko nin baara minnu kɛlen filɛ nin ye mɔgɔw k'a dɔn k'a bila o kunna k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi bɛ ka nin bɛɛ ta a yɛrɛ ka œuvre sociale de la yaasa ka se ka nin baara ninnu kɛ faso ka musakaw b'a la nka ale yɛrɛ bɛ bolofaraw k'a la yaasa a ko ka se ka ɲɛ keba aw minnu ye kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ye aw ka ɲɛgɛn b'aw bolo nin n'a ye aw ka a tɔgɔ ye di aw ka bureau b'aw bolo ye aw ka enregistrement kɛyɔrɔ b'aw bolo ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw yɛrɛ vestiaire bɛ olu bolo salle d'arbitre bɛ yen aw ka fɛn tɔgɔ ye di ni min tɛmɛna a bɛ tila ka na tuguni VAR o b'a kɔnɔ ballontan terrain b'a kɔnɔ basket terrain b'a kɔnɔ baara in a bɛɛ lajɛlen kɛra kalo 11 yaasa Kayi bɛ se k'a sɔrɔ joona cogo min kunungo min ye ministre d'État ye a taara ka taa nin baara in de kɛ Kayikaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaaw olu ka laɲini ye Ablaye Mayiga ko k'a bɛ jamanakuntigi fo min ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛko kunna a fana ko k'a bɛ jamanakuntigi fo Kayikaw ni Kayi denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a bɛ jamanakuntigi fo nin waleya minnu kɛra kalan ministre ko n'o ye docteur Amadou Sisabane k'olu yɛrɛ kun sigilen n'a ka taa ka yɛrɛ ka fɔ ko baara bɛ se ka ban nin cogo la ko ja ko Asimi tun b'i den ka mɔgɔw bila ka taga chantier in contrôler su ni tile lycée parce que lycée ko in de b'a ni kan kosɛbɛ donc ko baara a ye u ye min kɛ sa Kayi a nana ni problème dɔ de parce que sa ni lycée kura bɛ jɔ f'a ka kɛ keba o de don nin kɛra lycée moderne de ye o wa n'i ma farati dɔw bɛ transférer ka bɔ dugukolo kɔnɔna la ka na nin na koyi an bɛ Kayindi dugutigi fo yan Njayiba ale de ye Kayindi dugutigi ye ministre kɔrɔ don an b'a fɔ kɛnɛ kan yan an bɛ bɔ Kayi an bɛ segin ka na min ye Baɲangarakaw fɛ yen min ye Baɲangara dugu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko école karamɔgɔ 3 bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni olu kun fatura utukalo in kɔnɔna na n'olu kɛra Ɲafunke mara la min ye Baɲangara ta o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni a ye maaw gaw kamana na kosɛbɛ sabula Umar Gino na ale école karamɔgɔ ye ale kɔni fatura a ka tigaforo o de kɔnɔna na Bamanci wale ni wale kɛbaw fɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko a ka tigaforo in yɛrɛ ani waleya kɛra yɔrɔ min na ko min ye brigade min bɛ yen n'o sigilen don gendarmelakaw tɔgɔ la Baɲangarakaw fɛ yen ko a n'o man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ
nka min ye ekɔli karamɔgɔ in ye a tun bɛ kalan kɛ ekɔli min so min na sa o tɔgɔ ye ko mamadu tolo se baɲangara yanni a ka fatu an bɔra a kalama fana k'a fɔ ko min ye ekɔli karamɔgɔ 2 wɛrɛ olu fana kun fatura n'o ye Bukari Kiso ye Bokum ye ale ni Usman Adaw olu bɛɛ lajɛlen ta kɛra ɲafungekaw fɛ gunamkaw fɛ wa min ye ekɔli karamɔgɔw ye u dusuma kasalen don nin waati in na dɛ u diminenba don sabula u y'a yira k'a fɔ nin ko n'olu tɛ nin faamu cogoya si la banbanciwale ni wale ka kirin ka da olu kan ko a kɔni y'u dabali ban u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya minnu bɔlen filɛ ka kɛ nin ye u b'u kɔn ka se fo u dan na accident min n'a kɛra nin kalo in tile 25 Segu sira la an b'a yira u la k'a fɔ sa ko accident in kɛra nɛgɛ kanɲɛ 6 waati Laminibugu o bɛ Tingole ale commune kɔnɔna na Fana cercle la Bamako ni Segu an bɛ se k'a fɔ Fana ni Bamako yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ye mobile 2 ye n'o o ye compagnie DC Transport ye min numéro ye BB 5557 ye MD ale kun boliba ye maa min sa o ye Martin Dara ye ale de ka so o kɔni bɛnnen don Koro ma car filanan o ye Air Zana ye Air Zana in ale numéro ye BZ 9123 MD ale chauffeur kun ye Yaya Mariko ye serew y'a lakali cogo min u ko ko min ye DC ye o kɔni tun bɛ vitesse la o bɛ ka bɔ Bamakɔ u bɛ Bamakɔ ni Fana ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni kun falen don kosɛbɛ jama la a nana se Laminibugu tuma min o y'a sɔrɔ 10 tonnes dɔ o jɔlen don kɛrɛfɛ k'i sen to gidɔrɔn sanfɛla la o 10 tonnes min kun jɔlen don yen ale y'a lajɛ sa ko ale bɛ tɛmɛ o de kɛrɛfɛ ani Zana nana kari ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ Zana fana o fana falen don tewu o n'a maa baden olu fana bɛ ka bɔ Fana k'u kunda Bamakɔ kan min ye Joyila gouverneur ye a ko nogoni fɛ sa ale taara kɛnɛ kan dugudenw y'a yira k'a fɔ k'olu ye min ye ko min ye vitesse ta kojugu ko o b'a la siraba sariyaw olu batobaliya chauffeur 2 ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye Zana chauffeur ye ale ni DC chauffeur kɛ ye ko accident in maa 6 de nin tora la maa 6 min chauffeur kɛ 2 bɔ o la n'o ye Martin Dara ye ale ye DC chauffeur ye san 30 ani san 8 ale ye Deni ani Fatumata Jara olu den do min ye maa wɛrɛ min bɛ yen n'o fatura la tuguni o ye Burulayi Samake ale ye projet tigi ye Sumaila Aya Worokiya Sagara Mahamadu Kone Yaya Mariko ale ye Kar Zahir Zana ale ye o maa ye o chauffeur kɛ ye maa 49 de joguna 7 olu ta ka jugu kosɛbɛ ninnu bɛɛ lajɛlen cɛra sa ka na n'u ye hôpital du Mali la Bamakɔ yan min ye maa 40 minnu ye n'olu kun ka jogini ma jugu kosɛbɛ o taara n'olu ye Fana CCRF kɔnɔna na gouverneur Joyila gouverneur n'o ye Fasco ye ka taa fara u ka procureur kan an'u ka gendarme n'u ka polisiw u ye wulikajɔ kɛ sa k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 fo ka taa se 11h ma sira bɛɛ kun tigɛlen don fo ka taa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛ an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen Babarotokaw fɛ yen remorque dɔ o taar'i da ji kɔnɔ da ye min ye remorque in ye ale kɔni bɔra Babarotokaw fɛ yen baki k'a kun kan ka o de kɛ nka a kun kan ka tɛmɛ ni baki de la sa ale baki jɛ baki jɛlen a taar'i da kɛrɛ kan an na fili bila fili ka nin ko ɲɛɲini nɔɔnikɛlaw sa olu wulila k'a lajɛ camion in bɛ ka kuntunu cogo min n'u bɛ se ka maa bɔ a kɔnɔna na nka chauffeur kɛ a sera k'a yɛrɛ bɔ dɛ ale sera k'a yɛrɛ bɔ min ye accident in ye u y'a yira sa k'a fɔ ko camion in kɔni ka girin cogo min maa min bɛna nin bɔ ji la ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ nka baara min ye dugudenw ye n'o ye Bafulabekaw ye u y'a yira sa k'olu yɛrɛ kɔni bilama olu b'a ɲini gouvernement ka dɛmɛ d'u ma koyi n'o tɛ olu sɛgɛnna nin yɔrɔ in na sankaw fɛ yen cɛw ni musow ni denmisɛnw ni maabakɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɔra san senkɔrɔma dondoli k'o ta k'o ɲɛsin AES ma maire wo dugutigiw wo kabilatigiw wo bɛɛ lajɛlen de bɔra ka taama belebeleba kɛ min ye AES ye k'ale senkɔrɔma dondo samedi tɛmɛnen san ale dugu kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen balodi o tun bɛ yen
balodimi sigira sen ka sa opam fɛ tɔni 1,700 ani 70 o de kɔni taara ka di préfet n'o ye Gao préfet Saka Kante ale o waleya in kɛ sibiri tɛmɛnen min ye opam maaw ye balo in kɔni bɔra olu yɔrɔ gouvernement ale ka dɛmɛ no ka ɲɛsin Gawokaw ma maa minnu bɛ ni olu ye degun sɔrɔ ani minnu kɛlen no k'u sigiyɔrɔ bila ani sanjiko gɛlɛya bɛ minnu na nin waati na Boubacar Traoré ale ni n'ale ye maire ye an'u ka dugu ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ balodin ale kɛnɛ kan an y'a yira o la k'a fɔ ko min ye CNT maaw ye olu bɛ munumunu salo la o tun bɛ munumunu salo la jamana ale kɔnɔna na ka kɛ ni dɔgɔtɔrɔsow olu filɛli ye o hukumu kɔnɔna na sa min ye CNT ye ale dɔgɔtɔrɔko ɲɛmaya bɛ maa min bolo n'o ye conseiller Aboubacar Fɔnba ye Fɔnba ale kɔni ni a ka maaw olu ye munumunu salo in kɛ ka taa a kun cɛ sa Bamakɔ yan u y'a kun cɛ Bamakɔ yan o tɛ wa min ye kuncɛli baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen Fɔnba ale ye dantigɛli kɛ baara minnu u sera k'a kɛ an ka jɛ an ka Fɔnba ale lamɛn nin waati in na. Ayiwa Korema tɔnden cɛman ni a musoman mouvement fɛn bɛ Korema kɔnɔ bɛɛ bonya bɛ kuma na wasaden Aboubacar Sidiki Fɔnba a bɛ tile damadɔni bɔ n kun tununa tuguni mais tunu ko jugu kun tɛ an ka président ba honorable Maliki Diaw a ye danaya ta ka da an ka commission min sigilen bɛ kɛnɛya ko kan ani adamadenya tɔgɔtɔli kun kan k'an ka taga jamanadenw ka degun ɲɛɲini kɛnɛya ko buna kun kan gɛlɛya minnu b'u kan ka sanga ka bɛn ji bɛ ka tiɲɛni minnu kɛ ani banajugu minnu bɛ sen na ani an ka yɛrɛ ka maliyɛnw bɛ se ka dususuma sɔrɔ kɛnɛya ko taabolo kan cogoya min na o de la a y'an ci ne yɛrɛ tun ye délégation ɲɛmɔgɔ ye an taara an ye Welesebugu kɛ ka Buguni kɛ ka Ɲɛna kɛ ka Sikaso kɛ Sikaso hôpital ba an y'o kɛ ka Sikaso centre de santé de référence wa dɔgɔtɔrɔsoba dangan k'o fɛnɛ kɛ ka INPS ni Kanamu ni CMSS bolofara minnu bɛ Sikaso ka t'olu bɛɛ ka baara lajɛ service de développement social k'u ka baara lajɛ ani direction régionale de la santé fɛnɛ mun sigilen bɛ Sikaso ka t'u ka baaraw nɔ jateminɛ an bɔra fɛnɛ ka taga Segu an ye Segu hôpital ba fɛnɛ lajɛ ka Segu centre de santé de référence lajɛ ka CMSS ni INPS ni Kanamu k'olu fɛnɛ ka baara cogoya lajɛ fo ka taa se développement social ma ani centre de santé direction régionale de la santé ma an bɔra o la ka na Bamakɔ ka na an kun da point G kan walasa mɔgɔw kun ye gɛlɛya min sɔrɔ dialyse ko kan k'a ɲini k'a ɲɛdɔn ani point G yɛrɛ baara bɛ ka kɛ cogo min an jiginna ka na Gabriel Touré fɛnɛ la o den bɛ furakɛ yɔrɔ min na ka t'o la ani urgence ba yɛrɛ ko fɛnɛ jateminɛ mɔgɔw bɛ ka furakɛ cogo jumɛn an bɔlen yen an taara INSP la n'an f'o ma ko Institut national de la santé publique n'o bɛ kuma an ka kɛnɛya ko kan ni banajugu bɛ nalen u bɛ kunbɛn cogo di an taara o fɛnɛ la ka na kun cɛ furako kan soba min bɛ fura di Mali bɛɛ ma n'a bɛ fɔ a ma ko pharmacie populaire du Mali o hukumu kɔnɔna la an ye jateminɛ caman kɛ jateminɛ b'a jira k'a fɔ tiɲɛ na maliyɛnw tɔɲɔlen don furako kun kan wa jateminɛ b'a jira fɛnɛ k'a fɔ tiɲɛ na fɛnɛ minɛnko bɛ dɔgɔtɔrɔw la wa jate y'a jira fɛnɛ k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la o si tɛ dalilu fɛnɛ min b'a jira k'a fɔ k'an ka dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔsobaw la ka tila ka taa clinique la a tɛ dalilu fosi di u ma an ye jateminɛba dɔ kɛ k'a fɔ président Asimi Goïta an taara yɔrɔ o yɔrɔ an y'a sɔrɔ a ka ambulance dilen bɛ yen a ka bolonɔ bɛ yen ka tɛmɛ ka sababuya k'a ka ministres ye an y'a ye Welesebugu an y'a ye Buguni an y'a ye Ɲɛna an y'a ye Sikaso hôpital baw la an y'a ye CSREF kɔnɔ an y'a ye fan bɛɛ fɛ Segu fo Bamakɔ o de fɛnɛ la nin tagama sen fɛ an taara yɔrɔ o yɔrɔ an taara bɛɛ dugutigilakaw fo ani a dugu laadalatigiw an taara foli k'u bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ
an y'o kɛ Welesebugu k'o kɛ Buguni k'o kɛ Sikaso cɛkɔrɔba minnu bɛ yen ka taa olu fo an ma se ka don ɲɛna parce que an bɛ don sufɛ su kun kora donc an ye dɔgɔtɔrɔso lajɛli fara an bolo la joona an ni Segu cɛkɔrɔbaw fana sigira ka kuma n'a fɔ min ma ko les sages de Segu an n'olu kumana wa nin bɛɛ sen fɛ an ni gouverneur bɛɛ ye ɲɔgɔn ye o la an bɛ se k'a fɔ kuma na surunya na Mali dɔgɔtɔrɔ ko n'an bɛ fɛ a ka lajɛya an ye jateminɛ caman kɛ k'a ye k'a fɔ hali Césarienne ko fan degun bɛ mɔgɔw kan mais nin bɛɛ la baara de kan ka kɛ bi ka wari don Mali dɔgɔtɔrɔso la mais hakilisigiyɔrɔ caman fana yera ko la sabula an bɛ se k'a fɔ bi hali ni banako k'a bɛ turu Mali kan fɛnw bolo dalen bɛ pour que ka se k'o kunbɛn o fana kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ jolenw b'an bolo o kɔfɛ baara caman kɛra mais baara tɔ ye mun ye ka minɛn di dɔgɔtɔrɔsow ma u ka se ka u ka baara k'a kɛcogo la Segu fana an ye jateminɛ kɛ Segu dɔgɔtɔrɔsoba tɔgɔ de b'a la sariya mun y'a sigi o sariya tɛ ka lawaleya fo o sariya in ka sigi ka Segu dɔgɔtɔrɔsoba a kana kɛ dɔgɔtɔrɔsoba tɔgɔ gansan ye tɔgɔ min dara la sariya min y'a sigi o ka bila minɛn kɔnɔ opération yɔrɔ ka dayɛlɛ yen wa ma ladayɔrɔ n'a fɔ ma ko salle d'hospitalisation fana ka dayɛlɛ yen min ye dialyse ta ye an ye jateminɛ fana kɛ mankan yɛrɛ sɔrɔla min fɛ ji dɔ de bɛ yen ji min kan ka labɛn n'a bɛ fɔ o ma ko stationnement d'eau a kan ka traiter de donc o kun ji in tiɲɛna donc wagati kun kɛra la yɛlɛma kun kan ka don o la ka fara gɛlɛya dɔw kan mais o n'a tɔ ta dialyse ko gɛlɛya tɛ ka ban fo min bɛna ni minɛnw ye k'a ka nafolow sara ka tila ka cogoya wɛrɛ ɲini u la nin bɛɛ la an bɛ min fɔ n'an bɛ fɛ Mali dɔgɔtɔrɔya ka bɔ nɔgɔ la sariya min b'a to n'i bɛ privé la i bɛ to baara kɛ privé la n'i bɛ public la i bɛ baara kɛ public la ani dɔgɔtɔrɔw bɛ ɲɛɲinini minnu kɛ ancien chercheurs k'u bila u ka minɛn kɔnɔ jamana k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ani dɔgɔtɔrɔsoba ka dayɛlɛ Sikaso Segu Mopti n'a bɛ fɔ o ma ko centre hospitalier universitaire u kan ka dayɛlɛ Segu u kan ka dayɛlɛ Sikaso a kan ka dayɛlɛ Mopti wa faculté de médecine mun ye dɔgɔtɔrɔ kalanyɔrɔ ye u kan ka dayɛlɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ fɛnɛ la sabula a mɛtiriw bɛ yen a mɔgɔw bɛ yen nɔ n'i ye jateminɛ fɛnɛ kɛ halisa an kan k'a lajɛ ASACO ninnu bɛ sariya mun kɔnɔ yɛlɛma kan ka don sariya in na parce que ASACO ninnu ye association de ye loi 038 o de y'u créé mais u bɛ yamaruya min kɔnɔ ani ye baara min kɛ o fanga ka bon bi ka se degré min ma u kan ka bila sariya kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ walasa ko fɛnɛ bɛ kɛ u ɲɛ kan cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bɛɛ kan k'a ye k'a fɔ ko Mali dɔgɔtɔrɔko la an bɛɛ kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa dɔgɔtɔrɔsoba ka kɛ mɔgɔw furakɛyɔrɔ ye a kana kɛ mɔgɔw fagayɔrɔ ye a ka kɛ baarakɛyɔrɔ ɲuman ye minnu ni jamana de bɛ k'u sara u ka baara k'a kɛcogo la minɛnw ka d'u ma bɛɛ k'i ka baara ta taabolo la o la fɛnɛ caman y'a yira k'a fɔ ko an kan ka yɛlɛma don dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ a musakako ta fan fɛ wari bɛ d'u ma cogo min ko an ka taa FBR la a bɛ fɔ min ma ko financement basé sur le résultat n'o bɛ kɛ sababuya ye ka jamana yɛrɛ ka nafolo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya wa a ka taa se yɔrɔ la wa a ka se ka nafa ɲɛ mɔgɔw ye an y'o nɔ caman ye Segu an y'o ye Welesebugu yɔrɔ ninnu na Welesebugu yɛrɛ fɛnɛ an ye jateminɛ mun kɛ olu mago bɛ caisse mortuaire la c'est-à-dire caisse frigorifique min bɛ taa bila su ka frigo min bɛ bila morgue kɔnɔ su bila yɔrɔ la olu mago b'o la bi kosɛbɛ sabula Welesebugu ye yɔrɔ dɔ de accident caman bɛ kɛ su dɔw yɛrɛ bɛ na u bɛ mɛn ka sɔrɔ u tigi ma ye donc n'u bɛ morgue kɔnɔ u bɛ nɔgɔyaba don o ko la an tɛ se ka kuma in cɛ fo an k'an ka jamana présidentba colonel Asimi Goïta an b'a fo ni san damadɔ kɔnɔ yɛlɛma donna kɛnɛyako la fɛn caman ba yɛlɛmara mais an b'a fɔ maliyɛnw fana minnu bɛ sɛbɛnni kɛ an b'o ko la an k'an kɔlɔsi mɔgɔw bɛ sonyɛni min na an b'o ko la an ka bɔ a la nin tɛ maa si ka hɛrɛ ye an ka sonyɛni kɛ k'an yɛrɛ ka identitéw yɛlɛma ka taa an b'o sɛbɛn wa ani fura sɛbɛn cɛjugu an bɛɛ ka bɔ a kɔnɔ donc nin ye ka kumasegin k'aw ye mais kumasegin min don a ɲɛsinnen bɛ kodema tɔnden bɛɛ ma mais a ɲɛsinnen bɛ Mali bɛɛ fɛnɛ ma sabula an taara président min ka ci la a y'an ci jamana bɛɛ tɔgɔ la wa a y'an ci maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la n bɛ ka nin kɛ pour que komi n ye nin wagati kɛ an bɛ an ka groupe kɔnɔ baara caman bɛ yen an ma se k'o kɛ ni kun ye a ka dɔn k'an kun bɛ baara min na ye ni maa o maa kun bɛ nin baara la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'an ka présidentba honorable Maliki Jaw mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko président a hakili bɛ maliyɛnw na
wa hakili bɛ maliyɛnw ka dekun na o de kama anw taara nin baaraw kɛ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ nali kɔsa in na a ti ɲa f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ti ɲa fo jamanaden bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma donc an bɛ Maliki Jaw fo sabula a ma ɲinɛ k'a fɔ ko ji bɛ ka tiɲɛni kɛ ko kɔlɔlɔ bɛ se ka se jamanadenw ma a ma ɲinɛ k'a fɔ k'an bɛ ka don sumaya bɛna sankɔrɔ ta kosɛbɛ a ma ɲinɛ fɛnɛ k'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko caman bɛ ka kɛ kɛnɛya ko bunakun kan donc ni an kun taara ale ka ci la an ka wasadenya baara kɔnɔ nin fɛnɛ ye ka kuma segin dɔw fɛnɛ kɛ aw yɛrɛ ye a k'a dɔn an taara min na sabula kuma caman fɔra nanzarakan na hali n'a y'a sɔrɔ bamanankan dɔɔni kɛra la mais nin ye aw ɲiyɔrɔ ye n tunukun tun ye nin de k'aw bɛɛ lajɛlen fo a bɛ to bɛ nasala la mamadu ayiwa nin tun ye fɔnba ale ka laseli ye ka kɛ ni jɛkulu min bɛ CNT kɔnɔna na ni o ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma o tun bɛ munumunu salon min na an ka jamana sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa minnu bɛ yen sa ni olu ye politikimɔgɔ maa 11 ye n'u bɛ kaso la n'u ka jɛkulu yɛrɛ ye coalition des partis mouvement signataire de la déclaration du 31 mars 2024 ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw olu b'u ta la nka yaasa ka se ka nin ko in sɔnɔgɔya ka sɔrɔ a la o tɔɲɔgɔn minnu bɛ kaso la olu bɛ se ka bɔ cogo min na u y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye sigikafɔw olu daminɛ min ye médiation ye yaasa ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min minisiriso min bɛ administration territoriale kunna u y'a jira k'a fɔ ko o da bɛ kuma in na yaasa ka se ka fɛɛrɛ ɲini EJ o bɛ a la min ye u ka tɔn yɛrɛ ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati na n'o ye Dr Mamadu Konate ye a y'a jira k'a fɔ ko o conseil islamique fana ko u ye o fana labɔ ko in kalama yaasa cogoya min na bɛɛ bɛ se k'i da ɲuman don a la u ka maa 11 min bɛ kaso la nin waati in na sɔnɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min na u bɛ se ka bila a y'a jira fana ka kuma kɔnɔna na Journal du Mali la ko nin kalo juillet kalo tile 15 olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ bɛrɛbɛrɛli baara fana bɛ k'an ka jamana kɔnɔna na sa olu sen tɛna na ye o la EJ ni parti politique tɔw ko u y'a ɲini olu fɛ sa u ka se ka u dɛmɛ yaasa cogo min na u tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen u bɛ se k'u sen don a la cogo min na u ka se ka bila ka bɔ kaso la nin waati in na min ye bɛrɛbɛrɛli tɔn min bɛ yen n'o ye jɛ ka baara ye k'ale ye san 1 sɔrɔ san 1 kɔnɔna na sa mouvement jɛ ka baara maaw u ye u ka ko ɲɛnamaya u ka san 1 sɔrɔli ɲɛnamaya katikaw fɛ yen min ye tɔn in ye ale sigilen san 1 hukumu kɔnɔna na a ye baaraba minnu kɛ a sera ka wuli ka jɔ minnu kɛ u y'u da don olu bɛɛ lajɛlen na furancɛla fanga maaw olu senkɔrɔma dondoli ko o de y'olu taalan ye o kuma fana u y'o danganamaya bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ se ka o faamuya cogo min na u ka jɛrɛ sen ka sa tɔnw ni u dɛmɛbaga maa minnu bɛ yen sa olu caman nana ka se ka ye u ka lajɛ in na teriw ani balimasiraw olu bɛɛ lajɛlen fana tuma la lajɛ in a kɛra Kati ale kɔnɔna na bɛrɛbɛrɛli tɔn sifinw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali bɛrɛbɛrɛli tɔn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa olu ka sifinw ka tɔnba min bɛ yen u y'a jira k'a fɔ sa ko min ye Binet Teli ye ale de bilara ɲɛmaya la san 3 Binet Teli ale ye président kura ye u y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu in yɛrɛ kɔni a bɛ bureau min kunna nin waati in na maa 64 o de bɛ jɛkulu in kɔnɔna na san 3 de dir'u ma sa sifinnaka minnu bɛ bɛrɛbɛrɛli baara kɛ n'o ye parti politique ye u ka se ka bila o baara kunna ale bilara maa min nɔ sa o ye Sasiba ye Sasi ale de tun ye ɲɛmaa ye san 3 baara bannen kɔfɛ lajɛw kɛra sa u ka assemblée générale k'a jira k'a fɔ ko min ye ɲɛmaa kura ye o ka sigi a kunna o baara olu de kɛra Gawokaw fɛ yen nin yɛrɛ tɛ Gawo ye o nin tɛ Gawo ye dɛ balo di belebeleba o de kɛra sa yaasa ka se ka maa minnu bɛ yen ni olu ye degun sɔrɔ nin waati in na ka se ka dɛmɛ ta ka don olu ma baara in bɛɛ lajɛlen a kɛra sa Gawokaw olu fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko min ye Gawo dɛmɛba jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bolo fara ɲɔgɔn kan baarakɛ ɲɔgɔn tɔw ka taa fara avion boli tɔw fana bɛ dɛmɛ Sky Mali k'olu fana ye bolo fara dɛmɛ dɔ di a ko la ale Gawo kelen kɔnɔna na yiri turu fana bɛ hali bi min ye denmisɛnninlakaw ye olu kɔni kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ yaasa yiriw bɛ se ka turu cogo min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na yan chambre de commerce kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ sa ko kabini samiya kɔni daminɛna an fɛ yan maa 122 olu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko la n'o o ye sanji kɛra ye gɛlɛya lase yɔrɔ min ma sigida 122 an ka jamana marabolo 17 bɛ ala ka fara Bamako kan guwaw caman ani maaninfin minnu bɛ yen n'o bɛ taa se fo maa 47 ma olu ye degun sɔrɔ maa 30 o de fatura
o humu kɔnɔna na sa yaasa ka se ka furancɛla fɔ ka maaw ye fɛɛrɛ minnu ta u ka conseil des ministres kɛrɛnkɛrɛnnen na ka miliyari 4 k'a fɔ ko ka o di o ka d'olu mɔgɔw ma min ye an ka juraw ye olu n'u ka ministre ye ɲɔgɔn ye kunu chambre de commerce kɔnɔna na Musa Alassane Diallo ale welela chambre de commerce maaw fɛ sa k'u ka na a n'u ka ɲɔgɔn hakilila falen falen o hakilila falen falen ne sen fɛ sa commerçants y'a jira k'a fɔ ani jagokɛlaw ko CFA wari miliyɔn 200 olu b'o di gouvernement k'o fara a boloda la Maju Sempara ale min ye commerçants ka ɲɛmaaba ye a y'a fɔ ministre ɲɛna ko olu jagoyalen don ka nin baara in kɛ faso ye sabula fasodenw ka degun o y'olu ka degun ye olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw ye min ye jura kɔni ye tiɲɛ don u bɛ tɔnɔ ɲini kɛ sa nka maaw n'olu bɛ degun kɔnɔna na a ka kan u ka dusumakasa yira se minnu bɛ u ye ka se ka o kɛ ka se k'o dɛmɛ min ye baara in bɛɛ lajɛlen sa a kɛra chambre de commerce la ministre fana ye foli ta ka ɲɛsin u ma u ye nin ŋaniya yira min kɛ nin ye a ka se ka kɛ misali ye mɔgɔ tɔw fana ka ŋaniya yira ne ni n sigiɲɔgɔn an tɛ ŋaniya yira dɛ an bɛna taa yɔrɔ dɔ de ɲini ka taa n sigi ji e ɲɛna k'o ti kɛ a e sigi k'a lajɛ i bɛ taa dɔw ye tulokun gɛlɛya la yɔrɔ dɔ la sa kabini fɔra ko wari bɛ sɔrɔ a la e sigi k'a lajɛ kɛ jabɔko la n'o ye sinima ye Bamakɔ kɔnɔna na yan musow ka sinima bɔ o ta ko 4nan baara bɛna kɛ Mali ale kɔni maa 4 b'a la maa minnu bɛ sa n'olu kɔni kan ka ye nin jabɔko in siɲɛ fɔlɔ kɛnɛ kan sa n'o kan ka daminɛ septembre août kalo tile 31 ka taa ban septembre kalo tile 4 Bamakɔ yan ko u bɛna ka bɔ jamana caman de la min ye musow kɔni ye sa maa 100 ɲɔgɔnna olu ka jaw bɛna ye a la baara ninnu kɛ kun ye min ye AES jamanaw olu jabɔla musow olu ka se ka u sen don ko la nanzaralakaw fɛ yen bɔlɔlɔka sira kibaruya di yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko telegram ale ɲɛma o ye Pavel Durov ye Pavel Durov a na kɛ ale ka bɔlɔlɔ sira in n'o ye telegram ye ko o ye maa dɔw kɔni ni ŋanamu dɔw kɛ drogue ko ani cyber harcèlement ka taa se bɛnbanci ni min ye terrorisiya k'o senkɔrɔma dondo ko o de kumu kɔnɔna na sa min ye ni milliardaire Russie franco Russie ye san 34 k'u y'a minɛ k'a bila garde à vue la Fransikaw fɛ yen ko sabula a ka bɔlɔlɔ sira min bɛ yen n'o sigilen don a tɔgɔ la n'o ye telegram ye k'u ye kumakan dɔw sɔrɔ o kan kumakan minnu bɛ bi ni o bɛna ni bingali ye a bɛna ni namara ye banbanciwale ni jugawale kala ka tila k'o senkɔrɔma dondo drogue feerew k'i hakili tɛ fɛn o fɛn na k'o caman taara sɔrɔ telegram ale kan ka kɛ ni nin ye min ye maa kofɔlen ye maa dogolen tɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ Russie don wa français fana don m'o de faamu fara tubabu ninnu ka ko la franco russe o bɛ k'aw fɛ yan an ye maliyɛnw segovien ou bien o fana tɛ yen de mais Amara don la ne ni cɛkɔrɔba dɔ guwanna ɲɔgɔn na dɛ ale ko globe trotter k'o kɔrɔ ko maa min bɛ kan caman mɛn ne mɔkɛ tun bɛ bamanankan mɛn a bɛ marakakan mɛn a bɛ filakan mɛn a bɛ burudamɛkan mɛn ale o ɲɔgɔnna globe trotter bɛ ko ayi k'o t'a la ko chinois ninnu ko o kɔni tɛ tiɲɛ ye ne mɔkɛ yɛrɛ ye Mali trotter yɛrɛ de ye ale ye Mali trotter a tun bɛ kan ninnu bɛɛ mɛn mais ko ne ka n'o sɛbɛn k'o tɛ globe trotter ye sinon on s'en parlait. Nicolas Sarkozy min ye Emmanuel Macron ko ka kɛ ni Irisu ka cɛ minɛli ye ko politiki ko t'a kɔ bi politiki ko t'a kɔ sini ko waleya min don ko maa min don k'a ye waleya min kɛ k'olu ka sariyatigiw de ye a minɛ ko k'a fɔ ko telegram président k'o minɛna Faransi dugukolo kan k'o tɛ se ka kɛ diɲɛ wuli ko ye ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko maaw k'a to ko démocratie ni kana k'a yɔrɔ fanjugu la dɔrɔn sinon o b'a dabiri kan ne Amara yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la cɛnin taatɔ filɛ duuru n'are jukɔrɔji la page jumɛn ye i ye réseaux sociaux jumɛn ye k'u fɔra ka nin min fɔ nin telegram na k'a t'a kan jamanaba jumɛn bɛ bi ko u ye min ta ka ɲɛsin nin cɛ ma ko olu tɛ k'a kɛ page joli bɛ bi
France yɛrɛ u kɛlen ka page 150 sigi anw fɛ yan u b'an tanu i b'a fɔ k'an ta don k'a sɔrɔ an ta tɛ ni mi hakili jɔ a bɛ kɛ ɲɛna ko i ka mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ i ka mɔgɔw tɛ n'i taara kɔnɔ k'a sɛgɛsɛgɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko yan tɛ o la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛn caman bɛ ci aw ma a y'a jateminɛ montage ni fɛnw bɛ se ne bɛ se ka mɔgɔ i bɛ se ka mɔgɔ hali minnu bɛ sɔn monter yan u bɛ se ka mɔgɔ bila k'i kɛ i ye kuma dɔ fɔ k'a sɔrɔ i m'a fɔ i tɛ a video monter n'a fɛnw bɛɛ bɛ yen n'aw taara nin minɛ ko parce que ko télé fɛn min bɛ kɛ YouTube ni fɛn ninnu kan o bɛ se ka WhatsApp kan o bɛ se ka kɛ Telegram kan maa joli bɛ farafinna k'o bɛ Telegram yɛrɛ utiliser voilà bon on a dɔ dɔn a ka miliyari la n ko nin fana y'anw teri avocat so de wulilen ye olu ka baara de y'o olu bɛ taa défendre kɛ sisan an ye kibaruya sɔrɔ ko sɔgɔmada in na bin kɛra Ɲoro di Sahel a gendarmeso kan nka a ma pereperelatigɛ sɔrɔ a la fɔlɔ a ko kɛra cogo min mais an kɔni y'a mɛn sisan Ɲoro di Sahel gendarmeso ko terroristes taara bin a kan bingali kɔni kɛra sɔgɔmada joona fɛ nka min ye kibaruya bila ka na a y'a fɔ an ɲɛna dɔrɔn bingali kɛra u bɛ ɲinini na pour que ka se ka fɛn kɛ yaasa a bɛ se ka ɲɔrɔ mais ko gendarmeso in kɔni lankolon don nin waati in na maa t'a kɔnɔ nin wagati in na donc o bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na arajo minnu bɛ an lamɛn Star FM Bamako yan an b'u fo ani Sikaso arajo communautaire min bɛ Guinakaw fɛ Jamu Narenakaw ka arajo Karan ka taa se Yanfoyila Buguni Kucala Zegwa Manakotokaw olu fɛ Kita Kayi Segu an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri n'u ka timinadiya la arajo Aba Yuwarukaw fɛ an tɛ ɲinɛ olu kɔ su ani tile an mana fɛn o fɛn kɛ olu b'a bɛɛ bila direct la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka kanu na ka Yuwarukaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ Amara i Keyita Keba i Jalo an bɛ dugawu kɛ sa ni nɛgɛ kanɲɛ 18 sera an n'a kibaruya kura wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan ka se k'a bɛɛ lajɛlen fɛ k'a di maaw ma laadiriya ale kɔnɔna na.